nɛgɛ kɛɲɛ 7 tɛmɛna ni sɛngɛtan ye Bamako ani Conakry. Sadio Doucouré. aw ni ce aw ka lamɛnli la anw ka bi mɔgɔ welelen ale ye politiki ko dɔnbaga ye ka bɔ yɔrɔ min ye Mali la a tɔgɔ de ye ko Sine Jara a bɛna kuma anw ye Mali kɔni ka jamana ɲɛma kalataw de kan yala Mali bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna la kalata ninnu bɛna se ka kɛ u cogoya la i n'a fɔ a bolodalen don waati min na wa. Gɛlɛya tɛ Mali kelen kan, gɛlɛya ma kɛ Mali kelen kan wa a ma daminɛ Mali la a tɛna laban Mali fana na. Jamana ba fɛn o fɛn u bɛɛ ye gɛlɛya kɛ, olu sera k'u yɛrɛ bɔ a la, olu sera ka solution fura sera k'u yɛrɛ bɔ a la. Anw Mali anw ye Maliyɛn mɔgɔ miliyɔn 20 anw bɛ dɛsɛ ka bɛn ka fura sɔrɔ an ka gɛlɛya la, ayi o tɛ se ka kɛ o. nin kun ye an ka mɔgɔ welelen kumakan ye an bɛna ale ni anw ka lasigiden André Traoré ka masala in dafalen lamɛn. mɔgɔ welelen bi mɔgɔ welelen kɛnɛ kan an bɛna kuma Mali jamana kɔni min ye o ka jamana ɲɛma kalata kow de kan o min ni waati la sika bɛ a kɛli ko la kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni gɛlɛya minnu kɔni bɛ jamana in kɔnɔ o de kama an ye kuma sanba politiki ko dɔnbaga ma ni o ye Sine Jara ye ka bɔ yɔrɔ min ye Mali la an bɛ jɛ ka ni André Traoré an ka lasigiden kabini Bamako u ka ni masala lamɛn. sɔrɔ ko dɔnbaba Sine Jara i ni ɲankuma. I ni ɲankuma André. maa caman b'a la k'a fɔ ko jamana in bɛ gɛlɛya kɔnɔ e fɛ a bɛ cogo di. tiɲɛ yɛrɛ la an ka jamana bilama a bi mɔgɔ siran n'i y'a sécurité ko lajɛ n'o ye lakanani ye n'i y'a nafoloko ta bolo lajɛ gɛlɛya bɛ bɛɛ kan n'i y'a politique yɛrɛ taabolo lajɛ politique mɔgɔw bɛnnen tɛ kelen kan n'i y'a lajɛ jamana tiɲɛ yɛrɛ la a bilamɔgɔ a bi mɔgɔ bali sunɔgɔ la. donatɛmɛ fanga min senna sisan o kan ka kuncɛ février nata ye a kan ka kuncɛ ni kalata minnu ye e yɛrɛ fɛ kalata ninnu bɛ se ka kɛ wa. n'i ko kalata i ko fɛn caman a fɔlɔ fɛn min ye o ye maa minnu bɛ taa kalata denmisɛnnin fɛn o fɛn bɛ k'o si tun bɛ san 15 kana san 16 kana san 17 2018 kɔnɔ bibi na o bɛɛ sera kalata ye o bɛɛ bɛ se ka taa voter o bɛɛ tɔgɔ kan ka sɛbɛn lisi kan maa minnu fana ala hinɛ o la ala y'u danaya olu fana man ka ye lisi kan tuguni olu kan ka bɔ lisi la donc politimɔgɔw ko ma ko ka fichier électoral k'a lasaniya filanan ye fɛn min ye o ye ka mara ye jamana fan bɛɛ kɔnɔ ni jateminɛ kɛ Mali bɛ ne ka kɛ Bamako ni capitale régionale ye koyi parce que mɔgɔ yɛrɛ ka fɔli la an ka dugu dɔw bɛ yen sisan farabuna ɲɔgɔnna ka ca a bɛ taa dugu 10 ko la olu kɔni mara tɛ olu si kɔnɔ donc sabanan ye fɛn min ye o ye anw ko k'an bɛ jamana kɛ kurakura ye ka an ye région 10 tun bɛ an y'a kɛ région 20 ye n'an bɛna kalata kɛ an bɛ kalata kɛ ni jumɛn de ye fo k'o fɛnɛ jaabi ka di mɔgɔ ma parce que n'i ko ko kalata i ko fɛnɛ ka fɛn min kɛ o ye jɔn min na kalata in yɛrɛ a labɛn dɛ fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ an tun bɛ ka an bolo kun d'an bɛ mɔgɔ 3 de kan ministère administration territoriale ani délégation générale aux élections DGE ani CENI olu de tun bɛ jɛ ka kalata boloda fo ka taa a jaabiw bɔ a fɔra k'u bɛ na ye ko o 3 ci ko bɛɛ kɛ kelen jɔn bɛna don kɔnɔ u b'o débat la an bɛ k'u suit o débat fana na ensuite vote yɛrɛ do yɛrɛ fo mɔgɔ ka taa voter k'a sɔrɔ u ma buna u ni na k'a sɔrɔ u ka nafolo ma tiɲɛ u bolo donc fo fɛ ka se ka lakana ka sabati o vote do fɛn dɔ fana bɛ yen komi mɔgɔ man di bɛ kɛ candidat ye fo député 10 o k'a fɔ k'e bɛ se ka kɛ candidat ye président la ou bien élu conseiller municipaux o mɔgɔ 5 région mɔgɔ 5 k'o ka danaya da e kan o fana problème bɛ yen n'an ko k'an ka CNT mɔgɔ ye député ye alhamdulillah o ye ka nɔgɔ mais n'u ko ko député tɛ fo an ka taa o parrainage fana ɲini région de kɔnɔ fana région minnu jamana in kɔnɔ k'a bɛna kayi fɔ ka taa mara tɛ yɔrɔ dɔw la o bɛ sɔrɔ cogo di donc ni nin waleya bɛɛ sabatira ka bɛn ni décembre kalo ye an bɛ se ka kalata kɛ. ni nin labɛn ninnu ma se ka sabati n'o bɛɛ la ko kalata in bɛ kɛ dun e yɛrɛ fɛ o bɛ se ka ni kɔlɔlɔ jumɛn ye. o kɔrɔ ye k'a fɔ ko an bɛna maa minnu ta an bɛna maa min kɛ jamana ɲɛmaa ye o tɛ malidenw ka maa ta lajɛ bilen o ye fɛn min ye o ye problème ba de ye parce que an bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ ni maa wɛrɛ nana bila an kan an di min fɛ k'o ka an ka ɲɛmaa ye min ma dɔn cogo min na an b'a kɛlɛ dɛ n'u y'a kɛlɛ a bɛ kɛ ka gɛlɛya fara gɛlɛya kan ye. e fɛ nin ko in bɛ se ɲɛnabɔ cogo di. kalata ye jamana ɲɛmaa sigicogo dɔ ye mais o dɔrɔn tɛ jamanaba dɔw bɛ yen nɔ sisan jamana belebele minnu bɛ yen n'an bɛ ɲɛbɔ fɔ ko kalata ka ɲi o dɔw tɛmɛna gɛlɛya fɛ donc gɛlɛya tɛ Mali kelen ka ko ye koyi olu ye gɛlɛya in tɛmɛ cogo di olu y'a fɛn min sigi u b'a fɔ ko conseil républicain c'est-à-dire ka jateminɛ kɛ ka maa ladiri mɔgɔ minnu tɔgɔ tɛ koba la maa minnu danaya bɛ maa minnu kan maa minnu tɛ tribunal ko la ka olu ta région kɔnɔ par exemple n'a bi saba ta région kɔnɔ olu bɛɛ ka tandan bila ka taa au niveau national par exemple n'o bɛnna maa kelen maa mugan ma o maa kelen maa mugan ka président sigi u b'a ko président du conseil olu k'o sigi u ka gouvernement b'u ni ɲɔgɔn cɛ ye
olu fana ka organe législatif fɛn min bɛ se ka sariya ta olu ko ta ni ɲɔgɔn cɛ nɔ o de b'a to olu jamanaba minnu y'o kɛ olu bɔra la koyi n y'o de fɔ n ko an bɛ ka jamana min la ni faransi yɛrɛ tɛmɛna o sira fɛ o dun y'an ka démocratie belebeleba dɔ maa bɛ se k'i ɲɛbɔ min fɛ olu tɛmɛna o sira fɛ hali bi jamana dɔw fana b'a la hali bi. e ka kuma laban ye jumɛn? gɛlɛya tɛ Mali kelen kan gɛlɛya ma kɛ Mali kelen kan wa a ma daminɛ Mali la a tɛna laban Mali fana na jamanaba fɛn o fɛn u bɛɛ ye gɛlɛya kɛ olu sera k'u yɛrɛ bɔ a la olu sera ka solution fura sera k'u yɛrɛ bɔ a la anw Mali anw ye Maliyɛn mɔgɔ miliyɔn 20 anw bɛ dɛsɛ ka bɛn ka fura sɔrɔ an ka gɛlɛya la ayi o tɛ se ka kɛ o donc an ka politique mɔgɔw ninnu minnu hakili la k'a fɔ ko ni nin ye olu ka dugu yɛlɛ ni nin ma u ka président nin hakili la u tɛ k'a ye bilen ayi u k'o dabila n'i ma kɛ Ala min k'a ye de koyi kɔnɔ tɛ bɛɛ ka turu bɛ se dɛ ni maa o maa ma k'a ye hali n'i y'a nɛgɛ minɛ i ye tɛ k'a ye donc an ka jamana in da nin kan ka jamana in ka miiri denmisɛnw na ka miiri musow la ka miiri réfugiés la ka miiri ekɔlidenw na ka miiri dɔgɔtɔrɔsow la kan ka bɛn kelen kan k'an ka jamana bɛ bolo la. Sinɛ Jara an bɛ foli ye ta ye André. nin kun ye Sinɛ Jara ye ale ye sɔrɔko ani politiki ko dɔnbaga ye ka bɔ Mali la a ɲinigalen kun bɛ anw ka lasigiden André Traoré fɛ. Bye.